concertation bɛ sen na a daminɛna ni togodalaw ye ani sigida galew n'o ye kominiw ye fo ni yɔrɔ min ka gɛlɛn kosɛbɛ hali o yɛrɛ fɔra ko o commandantw ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la o sigida gale mɔgɔw olu sigira ka kuma tiɲɛ don n'a ko fɔsɔn bɛ fɛn fana bɛɛ ka faamuyali cogoya tɛ kelen ye hali bi dɔw hakili ma lakunu musow ka jɔyɔrɔ ko la peut-être i bɛ taa sɔrɔ o yɔrɔ dɔw la mɔgɔ dama komi ye kulu in tɔnden ye ye kulu in muso bangana dɔ ye yala Mali musow ye welekanw jaabi wa u cayara ni Ndakakɔrɔ marayɔrɔ masigiw kɔnɔna na wa an ye jateminɛ kɛ k'a lajɛ parce que an tun bɛ ka jɔrɔ est ce que u bɛ na musow wele wa ni musow ma wele kuma bɛ kɛ tɔ ka jɛ nka fɔ ko cɛw sigilen bɛ ko musow bɛ maloya ou bien u bɛ siran k'u kɔnɔ ka fɔ ayi an taara commune damadɔ la Bamakɔ kɔnɔna yan nɔ Kulikoro président yɛrɛ bɛ mɔgɔw ɲɛ kulu an y'a sɔrɔ musow bɛ yen musow bɛ k'u jɔyɔrɔ fa o y'an nisɔndiya comité de pilotage mɔgɔw taara yɔrɔ bɛɛ olu ye déléguéw ye anw tɛ taa baara kɛ dɛ anw bɛ taa an sigi de ka kɔlɔsili kɛ k'a lamɛn ka préfetw dɛmɛ ka commandantw dɛmɛ fo na régionalw fana sera ka na gouverneurs dɛmɛ ani ka taa Mali kɔ kan donc an taara an y'a ye donc fɛn ye baara min kɛ u b'a jaabi bila ka na an b'a dɔn an nisɔndiyara surtout an balimamuso minnu bɛ kɔrɔn parce que o bɛ faamuya u bɔra cɛw yɛrɛ y'a fɔ a ye na aw ka kuma ni kuma in tɛ fɔ aw kɔ parce que degun min kɛra aw de y'a ye aw de cɛw sara aw de denw sara aw de balimaw sara donc vraiment an balima minnu bɛ kɔrɔn fɛ siya o siya ma bɔ si la u musow u bɔra parce que a kuma fɔ musow jɔyɔrɔ ka ye n'i ye mɛn ko an bɛ fɛ jamana ka bɛn jamana bɛɛ sera kɛ musow kɔ donc o la an taara yɔrɔ o yɔrɔ an y'a ye musow vraiment u cɛsirilen don u y'a k'u ka ko ye parce que musow b'a dɔn ni bɛn sabatira Mali kɔnɔ a hɛrɛ a bɛ se olu de fɔlɔ ni bɛn ma sabati a degun b'olu de kɔlɔsi y'a yira na k'a fɔ ko Mali politiki kulu dɔw ye danatigɛli kɛ k'a fɔ ko u sen tɛna ye kumaɲɔgɔnya ninnu na o sababu la yala u ka tɔnden musoman ninnu fana sumayara ka ye kɛnɛ nin kan wa politiki musow kun ka ca la wa walima u ma bɔ musow bɔra musow participera yɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ muso minnu ye élu ye an y'a sɔrɔ u bɛ centre kɔnɔ u ka parti ka élu de don tila an bɛ yɔrɔ min na bi musow yɛrɛ b'o fɔ hamina wɛrɛ b'anw na min tɛ politiki ko ye anw bɛ lafiya de ɲini donc a ma impact kɛ musow ka bɔli kan musow ma o jate dɛ awa mɔgɔ caman fana bɛ yen nɔ i muso dɔw minnu sigilen bɛ tunga fɛ awa dɔw y'a yira k'a fɔ ko kunnafoni ma di u ma ko u balila k'a mɛri réseaux sociaux ani kunnafoni siraw fɛ o cogo la ten ko u ma wele kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka foyi fɔ u ɲɛna e bɛ se ka mun de fɔ u an b'a corriger kan a dɔw yɛrɛ bɛna taa Mali kɔ kan ka taa maliyɛn de la diaspora u ni cɛw bɛ kuma tiɲɛ don mais a tɛ fɔ ka musow kɔ parce que n'i ye mɛn an bɛ jamana jɔ cɛ ni muso de bɛ jɛ ka jamana jɔ donc n'aw taara kuma bɛ kɛ n'o olu tɛ yen nɔ hali bi a bɛ kɛ tɔ ka musow jɔyɔrɔ ye mun de ye kulu in kɔnɔ musow ka jɔyɔrɔ ye mun ye min y'a kɔnɔ ka y'a to n'i ye comité in ta fɔlɔ comité pilote in ta fɔlɔ o comité in ɲɛ don mɔgɔ 146 don mais n'i y'a jate minɛ i b'a sɔrɔ muso min b'a kɔnɔ a bɛ muso 30 ni kɔ bɔ donc comité in kɔnɔ bɛɛ de bɛ bɛɛ hamina de bɛ yen n'i ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ta n'i ye diinɛtigiw ta n'i ye jagokɛlaw ta n'i ye muso jɛkuluw ta n'i ye denmisɛn jɛkuluw ta n'i ye an ka kodɔnna jɛkuluw ta ka karamɔgɔw ta ka églisew ta communicateur traditionnel dugutigiw bɛɛ de wililen don ka na an ka baara in boloda baara in bolodali kɔnɔ donc n y'a f'i ye cogo min na musow ye jɔyɔrɔba k'a la parce que mun na musow b'a dɔn ko ni kɛlɛ in kɛra degun bɛ musow de kan kɛlɛ fɛn fɛn kɛra a bɛɛ ɲangata bɛ se musow de ma musow n'u denw donc vraiment ni sigi ka fɔ min fɔra musow b'a fɔ ko tare parce que mun na surtout k'a fɔra aw bɛ kuma min b'aw fɛ duguda la fɛn fɛn kɛra ka tɛmɛ parce que n'aw ma aw kɔnɔnajɛya ɲɔgɔn ye n'aw ma kuma bɛɛ fɔ ka nɔgɔ bɔ a bɛɛ la bɛn tɛ ka kɛ parce que mɔgɔw b'a fɔ cogo di jeli tɛ kɛnɛya nɛn kan donc vraiment dialogue in o kɛra sababu ɲuman ye anw musolakaw bolo muso minnu b'a la i y'a dɔn kɔni a kɛra cogo cogo an b'a miiri n'an bɛ baara la anw b'a miiri an ka musow ka jɔyɔrɔ de la musow ka degun de la musow ka baara de la a n'an denw an tɛ ɲinɛ an denw kɔ donc dialogue sigira o kan 877 je reprends